Bamakɔ an'a lamini n'a bolomadadugu Mali kɔnɔ Mali kɔ kan wajibi tɛ an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ni k'u waleɲuman dɔn hali ni nin danna in gosira a bɛ jamana kunnafoni de maana wajibi tɛ k'a dɔn an sigira kɛnɛ kan min ye kunnafoni di sɛbɛnw ye u y'u seko kɛ hali u ye wulikajɔ kɛ ka sɛbɛnni kɛ min dora sa anw k'a lakali bamanankan na wajibi tɛ baara n'a ma ɲɛ k'an b'a kɛ maa saba jɛ don e ni ne anw bɛ fankelen fɛ nɛgɛw kɛrɛfɛ i k'a dɔn ni ma fili ba tɛnɛ i k'a dɔn a n'a karamɔgɔ Mamutu Surunin jɔlen b'a tɔn a tɔn fɛ wajibi tɛ k'a dɔn olu bɛ nɛgɛ la n'u ye yamaruya di kɛ sisan an b'a dakolo wala sisan karamɔgɔ dɔ bɛ tungora naamu bala cogo bɛ di Wajibate naamu maa mana to ka I jugu a ka fini ye I ɲi kana wajibate I bi jɔrɔ hali n bɛ n bolo bugɔ ka don ni ka bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma info matin sɔgɔmada la kunnafoni maa min ye sɛbɛnni in kɛ a tɔgɔ de ko Siku Ba Siku ko a ko Mali ani Faransi cɛ wajibate I k'a dɔn a tɔ kɛ n bɛ ɲinɛ ni jakuma ye tile 2 in na min ye G8 ni jamanabaw ka tɔnba n'o ye Nations Unies kɛnɛ ye Mali a ma to kɔ wajibate I b'a kalama a bi waati bɔ Mali kɔni ye ŋaniyasiri kɛ ni ka welewele dakɛ Faransi ka wele bɔgɔ jɛnne k'a ka kɛwale jugu ani tamasiyɛn jugu min bɛ Faransi nɔfɛ ka ɲɛsin jamana ma wajibate k'a dɔn Faransi kɔni banna de kolokoto a n'a dɛmɛbaw ani Faransi lapasabaw u kɛlen bɛ ka dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ nin kuma in yɛrɛ de kana fɔ bilen a wa kuma in ka dansira la sɛbɛnnikɛla ko hali n'o y'a sɔrɔ min ye Nations Unies secrétaire général min do a ko Antonio Guterres wajibate I k'a dɔn Mali ka nin ɲinini min dara k'a sɛgɛrɛ hali n'a banden nka bannen don k'i tile fali kan sabula kɔrɔfɔ ni kɔrɔfɔ minnu bara ka kɛ wajibate k'a dɔn kɔrɔfɔ jɛlen don ɲɛ gɛn wajibate k'a dɔn o de kɛra tile 2 in na I k'a dɔn Nations Unies a ka bulon fɔlɔ kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko ayiwa Mali kɔni y'a jira Faransi bi janfan juguba de la Faransi kɔni bɛ dɛmɛ juguba kan ka kɛ Mali juguw ma hali Bamaji wale in deli ka ji di ni ka bolo fara caya wajibate k'a dɔn Faransi ka dɛmɛ don sabula ayiwa min ye Faransi ye a ka wulikajɔ ni cɛsiri kun tɛ dɔwɛrɛ ka Mali dakolondi k'a filenkolon di u sago bi sɔrɔ Faransikaw ka ciden min bɛ kɛnɛ kan I k'a dɔn o fana kumana a y'a jira Mali ka nin kuma in I k'a dɔn kalakara turu kuma in ka koyi olu de Mali dɛmɛ Bamaja wale daminɛni I k'a dɔn olu yɛrɛ ka sɔrɔ a se maa 50 ni kɔ de tora nin jahaden na olu bi Mali ka cogo di bɛnkanw ni bɛnkan minnu bi Mali ni Faransi ni ɲɔgɔn cɛ sago kɛra caman kunna o yɛrɛ de kɛra sababu ye k'a dɔn danga sigi hali olu ka baara caman bɛ yen o yɔrɔni bɛɛ lajɛlen la Ablaye Diop ko ni kuma nin kuma in fɔ ne kun di jaabi nka jaabi o jakora ma ni maa ko I ma karisa ye nin kɛ a dalu bɛ n bolo a fɛlɛ bɛɛ lajɛlen dafalen bɛ n bolo I b'a fɔ a bɔ ka jira n na a bɔ ka jira n na kuma t'o kɔfɛ a ko I k'a dɔn o kuma Faransi k'a fɔ tani nzɔn na u ka don gundo soni kɔnɔ hali n'a ma jira diɲɛ bɛɛ la Faransi ye janfan ni janfan min kɛ a bɛɛ lajɛlen bɛ Mali bolo wajibate k'a dɔn ka bali ka na suru Mali kɔnɔ min ye wulikajɔw ni jateminɛ ye sɛgɛsɛgɛli ani dogodogo ni dogo Mali bɔr'o kalama ka marifaw walima balo k'olu jigi ka taa di Bamajuw ma kungokolo kɔnɔ Mali b'o kalama wa a dalu jɔnjɔn yɛrɛ de bɛ Mali bolo koyi Faransi ka sɔn dɔrɔn an ka sigi kɛnɛ kelen kan dalu ni dalu minnu bɛ u bɛ taa jira wajibate a k'i k'a dɔn ko in bɛ danga min n'a gɛlɛyara sabula maa kun di da la dugukolo yɛrɛ sanfɛ k'a fɔ farafin jamana janko fantan jamana min bɛ se k'i jɔ Faransi ɲɛ ta kɛnɛkolojala ka kangara ni ka tiɲɛjala fɔ walima k'a jiraminɛ a ɲɛ kan a ko nin ko in a na sɛbɛn tariki la nin ko in a na lakali tariki la sabula wulikajɔ ni jateminɛw bi sɔnna min ye an ka minisiri min bɛ jamana ani jamana wɛrɛ cɛ ɲɛnabɔ Ministry Job wajibate k'a dɔn a ma tɔtɔ ko la sabula dabali ni fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛlen don a bolo wajibate k'a dɔn tigɛlen don a bolo wajibate k'a dɔn Faransi bɛ se ka ɲɛngɛ cogo min na walima ko ɲɛ bɛ se ka dɔn cogo min na o dalu bɛɛ lajɛlen b'a bolo nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ info matin kɔnɔ sɔgɔmada la kunnafoni karamɔgɔ ne bɛ n tigɛ don joona o bɛ kɛ lundi fana sɛbɛnnikɛla n'o ye Masiri Diop karamɔgɔ daba tungora min ye kunun Gawukaw fɛ a ko Bamancia wale u ye dagaba lamaga tuguni sɛbɛnnikɛlaw ko karamɔgɔ daba tungora min ye Pɔn Wabariya ale bɛ Gawo ale donda la n'i ye jateminɛ kɛ ni Gawo dugu
Bonna cɛ kilomètre 5 bɔɲɔngo a ko sigikafɔ baara min kɛra Alger ni ka na jɛlatigɛ Bamako yan karamɔgɔ Daba Tunkara maa minnu tun kɛn bɛ ka marifa ta ni k'u fɛla ko yira i b'a ye k'a fɔ tɔn dɔ bɛ yen karamɔgɔ Daba Tunkara n'ale yɛrɛ fɛnɛ tigɛ bɛ tigɛnɔbila in na u ye pɔn dawolo kɔni kɔlɔsili u y'o di olu ma sɛbɛnnikɛla ko min ye o mouvement ye u ni jamana an bɛ hakilina kelen na min ye sigikafɔ o baara min kɛra karamɔgɔ Daba Tunkara ka hakilinaw b'a kɔnɔ Bamanju de filɛ nin ye ka wuli kunu ni ka taa firin k'a k'u kan sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye kunu wulada funteni waati a ko min ye nin mouvement ye n'o ye autodéfense ye karamɔgɔ Daba Tunkara u ka cɛdun n'u ka kalasini sigilen bɛ npɔn a jiginda la ka taa bila a yɛlɛnda maa o maa n'o de bɛ yɛlɛn k'a bɛɛ lajɛlen dɔdɔlima janko fɛnjugu o kana don gawo dugu kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko bɛnkɛrɛw ma sɔn kɛrɛw kan o jɔyɔrɔ din bɛ olu ma a ko n'i ye commune lajɛ n'o ye commune de Guzuwe o bɛ gawo ale sɛrɛgɛli kɔnɔna la karamɔgɔ Daba Tunkara baara in a bɛɛ lajɛlen taara ka yen sɛgɛrɛ sɛbɛnnikɛla ko maa minnu nana a na kɛ min ye Bamanci kule minnu dɔɔnin bɛ n'o ye GSIM ye karamɔgɔ Daba Tunkara o kuma i b'a ye k'a fɔ walima EGS i b'a ye k'a fɔ olu de bɛ fura kɔnɔ a ko ni tiɲɛni jugu fɛn fɛn kɛra ye karamɔgɔ Daba Tunkara marakala zone tɛ fila ye ni GSIM tɛ min ye EGS ye a nakulu fɛnɛ ye sabu min ye Yad Agale Amadou Kufa karamɔgɔ Daba Tunkara ni ka taa bila Algérie o bolo Bamanci kulew la olu de bolo bɛ ɲɔgɔn bolo ni ka mugu jugu ka ta ka shuru maaw kan u ma min u ma bɔn a ko maa wɛrɛ fɛnɛ don bɛ kɛlɛ la n'o ye dɔrɔgu feerelabaw ye marifa feerelaw min ye wari yuruguyurugukɛlaw olu fɛnɛ bɛ fura kɔnɔna la karamɔgɔ Daba Tunkara maa t'a dɔn bilen cɛncɛn kan yɛrɛ min ye min ye sɛbɛnnikɛla ko bɛɛ n'i ka taabolo bɛɛ n'i ka hakilina wa bɛɛ ni i kunkilenna a ko min kɔni ye ni autodéfense ye karamɔgɔ Daba Tunkara tiɲɛni mun taara k'u sɛgɛrɛ a tiɲɛni barika bɔra fo ka dama tɛmɛ sabu ka maa 7 o tora marifa sisi la karamɔgɔ Daba Tunkara marifa minnu tun b'u bolo ani marifa kisɛ u y'a bɛɛ saloni ka taa n'a ye a ko dɔrɔn tɛ dɛ u ka pɔsi minɛw minɛ tun bɛ yen u ye ta don a bɛɛ la karamɔgɔ Daba Tunkara min ye maa dɔw fana bɛ yen u y'olu salu nɔfɛ ka taa sabu kɛlɛ bannen ka ban u y'u ka jatedenw kɛ o tuma maa min y'u ka cɛdenw jɛ a dagosi bonyara dɔw yɛrɛ ko a na kɛ ni kɛlɛ ɲɛsiranya la kɛlɛkɛcɛ dɔw bolila ni ka t'u ɲɛma dogo fan wɛrɛ fɛ nka k'a daminɛ kurun na fo ka taa fɔ ko sɛbɛnnikɛla y'a sɛbɛn tuma min na karamɔgɔ Daba Tunkara majɛ caman bɛ yen sɛbɛnnikɛla ko n'o ye Masire Diop ye a ko min ye Mali armée karamɔgɔ Daba Tunkara kɛlen ka kibaruya mɛn o ye wulikajɔ kɛ min ye karangedaw ye ka se k'o sɔgɔ pankuru ye wulikajɔ kɛ ni ka munumunu salo boloda maa mun ye nin tiɲɛni jugu in ta ni ka autodéfense sɛgɛrɛ karamɔgɔ Daba Tunkara hali bi tigɛ ma d'u kan fɔlɔ sigi kɛra ka se ka ɲininkali de kɛ maa fɛnɛ mi kana bɔ n'a ye ni ka revendiquer nka mana tigɛ dawo da la Masire Diop ko GSIM ani EGS a tɛna bɔ olu kun abada o kuma min ye jamana kɔrɔnfɛ bolo ye karamɔgɔ Daba Tunkara ko hali bi a ma suma dɛ ko dongo don gasila ko dɔ bɛ ta ka dɔ sɛgɛrɛ ko gawo yɛrɛ kɔnɔ bi karamɔgɔ Daba Tunkara tile tɛ bɔ fo ka taa tile bi n'i ma marifa de kunkan mɛn i b'a fɔ ko tigɛra tulon kunnafoni filanan ye an ye min bɔ indépendant kɔnɔ Masire Diop ale ka sɛbɛnni don Bajabate naamu npogotigini ka dakojuguya ye tiɲɛ ye nka a ka lɛnpɛ bɛ ayiwa i k'a dɔn k'Ala ka senkɔrɔla la bolo ser'o ma Bajabate n bɛ n bolo bugɔ ka don ni ka bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma canard déjeuner o don Bajabate sɛbɛnfura in i k'a dɔn nin y'a bolo ko siɲɛ 1000 ani siɲɛ 19 ye fasirikɛba i k'a dɔn kunnafonidila a tɛna kɛ dɔwɛrɛ ye fasiriba bi kɔ Bajabate a ko i k'a dɔn kutubu kelen a n'o kadiri kelen kɔnɔ lakana bolo kan jamana yɛrɛ bi kisi ka tanga cogo min Bajabate i k'a dɔn o de la armée Mali sa kalo 12 Bajabate i k'a dɔn u bi wuli ka jɔ la tile 2 in na u ye saloni ni sasali min kɛ Bajabate sabula a kun fɔra ko civil 53 min dora i k'a dɔn hali bi o kɔlɔlɔ ni k'a ɲɛɲini k'a daminɛ dugu min n'u k'a ma ko Guni Habe n'o bɛ Bajangara mara la Bajabate Moti n'a Lamini u ye nin bɛɛ lajɛlen de salo min ye Bamaji cɛ 41 Bajabate k'a dɔn o ɲɛnama minɛna ni k'u ni kɛnɛ karaba sɛbɛnnikɛla ko kunnafoni in kɔni a jɛlen don cɛ 41 Bajabate k'u ɲɛnama minɛ sɛbɛnnikɛla ko ayiwa sɛgɛsɛgɛli de don sɛgɛsɛgɛli min taara ka ɲɛsin faaliba kule dɔ kɛra maa 53 civiliw ma min kɔni ayiwa waati la f'u kun y'an nkalon yɛrɛ tigɛ koyi ka taa da armée na a ɲɛna dɔn Bajabate k'a dɔn n'a ma saloli kɛ ka ɲuman ni juguman bɔ ɲɔgɔn na a ɲɛ tɛ dɔn kunnafoni in sɔrɔla colonel Solomani Danbɛlɛ
ale min ye directeur ye min ye sɔrɔsiw ka kunnafoni diso ale de y'o ɲɛmaa ye a y'a jira k'a fɔ min ye octobre kalo tile 3 ye ka n'a bila tile 5 la wajabate k'a dɔn patrouille ba dɔ wulila minnu kɔni bara ka saloli kɛ u bɛ saloli kɛ cogo min min ye bɔli ye sanfɛla la n'o ye mugu ni kisɛ u fana bɛ suru sanfɛ u ye ɲɔgɔn dɛmɛ yɔrɔ minnu n'u k'a ma ko Cemaba ani Bamada olu bɛ ɲɔnɔ mara la wajabate k'a dɔn Bamaji jɛrɛjɛkulu dɔw kumana k'olu de nɔbɔ somungele du la minnu ka bingani wale ani jatigɛ wale barika bonyana kosɛbɛ ka ɲɛsin civiliw ma u sominen don ni ngolu nɔbɔ sa o de nɔbɔli senfɛ wajabate i k'a dɔn terroriste cɛ 31 i k'a dɔn u ye tɛgɛ daw kan gami o fanfɛlaw la damako ma koyi wajabate k'a dɔn dakabana mina caman de kun b'u bolo u y'o bɛɛ lajɛlen jeni ni ka tasuma bila u la wajabate o tɛmɛnen kɔfɛ marifa girimanbaw ani awamugu jugu o caman minnu kun b'u bolo u ye tabla ni bɛɛ lajɛlen ka ni diɲɛ ka cɛ 31 ɲɛnama minɛ sɛbɛnnikɛla ko a ma ban sabu u nana wuli ka jɔ bolo tuguni ka sasali kɛ min ye sofara ye wajabate k'a dun u taara bɔ cɛ 33 kan u Bamanju sɛgɛsɛgɛli kun y'a jira k'a fɔ wuli ka jɔ ni jateminɛ bɛ sen na i k'a dɔn nin Bamanji jɛrɛjɛkulu ka tiɲɛni barika bonyana kosɛbɛ o fana lamini na wajabate i k'a dɔn maa 15 Bamanji cɛjugu awa a farimanba minnu tɔgɔ yɛrɛ bɛ bolola jɛnsɛngina ni jamana bɛɛ lajɛlen la n'u ɲininen kun don k'a fɔ u kan ka ɲini k'u faa walima k'u minɛ u y'o 15 ɲɛnama minɛ sɛbɛnnikɛla ko kunnafoni na min ye an ka sɔrɔsikulu ye u bɛ wuli ka jɔ la wuli ka jɔ minnu ni o taara octobre kalo tile fɔlɔ wajabate k'a dun u ka munumunu salo senfɛ mobili 100 ani mobili 60 civil mobili wajabate bingɛrɛw de ka n'u ma min jeni wajabate k'a dun u bɛ tasuma bila la walima k'o kɔnɔmaw fa sɛbɛnnikɛla ko o damanda min kɛra da lamini min n'u k'a ma ko fafa i yɛrɛ b'a kalama maa 6 ni tora i k'a dɔn mobili 4 min jenina o waati kɔnɔ wajabate k'a dɔn u y'o fana nɔbɔ ni ka t'o mɔnɛ bɔ septembre kalo tile 29 tɛmɛnen na wajabate an ka sɔrɔsikulu u ka wuli ka jɔ dugu min ayiwa n'o ye Gangel i k'a dɔn ale bɛ Jɛnɛ mara la min ye Moti i k'a dɔn marabolo kɔnɔna ye wajabate wuli ka jɔ ni jateminɛw u ni Bamaju nana kari ɲɔgɔn na u ye ayiwa an ka sɔrɔsi kelen jogina dɔɔni wajabate nka terroriste u ye ayiwa tabla maa 2 la o yɔrɔnin bɛɛ moto 4 ani ayiwa kurun 1 minnu valen don marifa ni mugu la wajabate k'a dɔn bugufiyɛ dɔ fana bɛ yen u taara sɔrɔ o fana sɔsɔlen bɛ u ka minɛnw na u ye tableau la k'o bɛɛ lajɛlen tiɲɛ sɛbɛnnikɛla ko colonel Danbɛlɛ k'a dɔn a ka fɔ la septembre kalo tile 27 tɛmɛnen a ko wulikajɔ ni kunnafoniw sɔrɔla i k'a dɔn k'a fɔ Bamaju u ka wulikajɔ ni tiɲɛni barika bonyalen bɛ fa dɔ fɛ jaja dagayɔrɔba dɔ b'u bolo wajabate k'a dɔn minɛn caman dugalen d'u bolo kungokolo kɔnɔ i k'a dɔn u ka maa caman dugalen bɛ yen yɔrɔ min n'o ye Tesiti tilebiyanfan fɛ wajabate k'a dɔn u taara cɛ 8 daji joli la ni ka tɛgɛ da ayiwa min ye 7 kan sɛbɛnnikɛla ko min yɛrɛ nafa bonyana bɛɛ ye minanjugu minnu dugalen kun t'u bolo dɛ wajabate k'a dɔn bɛɛ lajɛlen de tiɲɛna ni k'a bɛɛ lajɛlen yɛrɛkɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko diripa u ka ɲɛmaaba ka kunnafoni di la wajabate ninnu ye kunnafoni jɔnjɔn ye minnu kɔni sɔrɔ la a ko n'i y'a ta k'a lajɛ min ye wulikajɔ ni jateminɛ dugu min bɛɛ n'u k'a ma ko awa Guni Habe o fana bɛ Bajangara mara la Moti ayiwa région na wajabate u ye yen fana salo ni k'a sɛnsɛn a ko nin Bamanje wale min juna an ka kabini san 2000 wajabate a ma fɔ k'a banna dɛ nka an bɛ danga min na an bara ka taa sira min fɛ wajabate k'a bɛɛ lajɛlen laban bɛ fa k'a ban walima u bɛ jamana in bila nin kun ye sɛbɛn ye an ye min zalo ka bɔ Canard Déchaîné kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ ne bɛ tigɛ don joona Nouvelle Horizon sɛbɛnnikɛla n'o ye Toguna A Tarawele karamɔgɔ Daba Tunkara a ko gɛlɛya mun bɛ an ka jamana sɛnikaw bolo o ni fanga bɛ sama-samani mun na karamɔgɔ Daba Tunkara ko hali bi cɛw ka shɔ bɛ ka da fara n'an ka dɔ k'o ka fara kan an bɛ cɛmancɛ fanga min na karamɔgɔ Daba Tunkara min ye minisiri mun ka baara bɛn bɛ min ye sɛnikaw olu la ka kuma ɲɔgɔnya ma karamɔgɔ Daba Tunkara ni ka taa bila an ka foroba baara la i b'a ye k'a fɔ u ni sɛnikaw bɛ ɲɔgɔnna ɲini hakili jumɛn na jamana yɛrɛ kɛmɛ k'a kanu an bɛ don min na ko bi karamɔgɔ Daba Tunkara fɔɲɔgɔnkɔ minnu bɛ yen an bɛɛ lajɛlen bɛ se ka bɛn kan kelen ma cogo min na karamɔgɔ Daba Tunkara min ye conférence sociale ye janko basigiw bɛ se ka na jamana a bɛ cɛmancɛ fanga la ko dɔw bɛ yen min tɛ bolo kɔnɔ n'i ko i b'a tunun min bolo laban bɛ kari o tuma min kɔni an ka kɛlɛ
o min tame nin ka bamanciw sɛgɛrɛ maliden bɛɛ lajɛlen ka se ka jɛ k'an wakili kɛ kelen karamɔgɔ Dabatungura janko an ka se ka jamana marabagaw dɛmɛ n'o waatiw tɛmɛna an na tila ka bɛn ni ko tɔw ye sɛbɛnnikɛla ko minisiri min ye kuma fɔ n'o de madamu Jawara Hawa Paul Jalo ale kɔni y'a yira k'a fɔ a bɛ min ɲini sɛnɛgalisiw fɛ karamɔgɔ Dabatungura o kuma k'u jo don u ka sabali nin waati tɛ fitinɛ ni fɔɲɔgɔnkɔ waatiw ye nin ye kelenya waati ye nin ye tigɛdiɲɔgɔnmaya waati ye nin ye faso kanuni waati ye o kuma k'a b'a dɔn k'a fɔ ko sɛnɛgalisiw u b'u jo fɛ dɛ karamɔgɔ Dabatungura nka k'u ka sabali maa bɛ se ka k'i jo fɛ ko caman na a bɛ tila ka ɲini fɛ k'i ka sabali sɛbɛnnikɛla ko min ye minisiri n'o ye madamu Jawara Hawa Paul Jalo karamɔgɔ Dabatungura a ye wele bila Mali foroba baarakɛlaw ma hayi na gɛlɛya minnu bɛ yen tigɛ wɔrɔ ɲɔgɔn kɔ fara ka ca bɛɛ lajɛlen ka n'i fɛla fɔ karamɔgɔ Dabatungura n'o baara yɛrɛ nun donna dɛnɛn tɛmɛnen min ye an ka cɛmancɛ fanga premier minisiri karamɔgɔ Dabatungura min bɛ ka Choguel Kokala Mayiga nɔrɔ bila nin waati la ale yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kɔnɔna la n'o ye colonel Ablaye Mayiga sɛbɛnnikɛla ko n'i ye jateminɛ kɛ e da donna fɛn minnu na o de ye waati bɛɛ lajɛlen kɔnɔ sɛnikaw olu bɛ laɲini kɛ karamɔgɔ Dabatungura laɲini minnu bɛ kɛ ni ka se k'a ko fɛsɛfɛsɛ k'a lajɛ waati bɛɛ n'a kuma don nin y'a waati ye wa laɲini minnu bɛ kɛ sɛnikaw fɛ u ka se ka sabali an b'o sigi kɔnɔna la min ye sɛnikaw ye k'u y'u tigɛ di ɲɔgɔn ma tuguni sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ Dabatungura sɛnikaw y'u tigɛ di ɲɔgɔn ma tuguni o kuma min na a bɛ ka ɲini fɛ k'u ka sabali dɛ karamɔgɔ Dabatungura o filɛ nin ka se ka gɛrɛfɛko kuma k'o de fɔ tuguni n'o ye CSTM ye UNTM ka fara IGM kan karamɔgɔ Dabatungura bɛɛ lajɛlen n'i ka taabolo n'i ka laɲini u jɛra ni k'u wakili kɛ kelen ka kɛ synergie ye karamɔgɔ Dabatungura ni ka t'u ka préavis ka t'o bila minisiri ka tabali kan minisiri a baara ta an ma ɲinɛ ko ye an ka laɲini o y'an ka hakɛya ye maliden n'i bɛ baara la karamɔgɔ Dabatungura ka se ka yɛlɛma don i ka baara ɲɛta la o y'i ka hakɛya dɔ ye foyi tɛna se ka an bali o la jamana bɛ gɛlɛya mun na o n'a taabolo jamana kɔni ko baara tɛna jɛ ko kelen don karamɔgɔ Dabatungura minisiriw caya kun ye mun ye bɛɛ lajɛlen k'i jɔni yɔrɔfin a ko olu ka hakilina bɛ tali kɛ foroba baarakɛlaw ka mago ɲɛnabɔliw la maa minnu bɛ yen n'u bɛ fɛ dɔ ka far'u sara kan maa minnu bɛ yen n'u tɛ bolo ɲuman kan maa minnu bɛ ɲɛgɔn kɔnɔna la karamɔgɔ Dabatungura foroba baarakɛlaw bɛ se ka lafiya cogo min na sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye IGM maaw ye olu y'a yɛrɛ k'a fɔ olu ka baarakɛla dɔ bɛ yen karamɔgɔ Dabatungura kalo 13 bolo ma d'u ka sara kan kan tɛ jamana kelen kɔnɔ wa sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ Dabatungura min ye UNTM ye ale y'a ka laɲiniw kɛ ka taa bila CSTM na karamɔgɔ Dabatungura u y'a yira k'a fɔ ko kɔnɔkulu jɛlen de bɛ bi fɔ o tuma min ye tile 3 bɔɲɔngo karamɔgɔ Dabatungura u y'o kanu ni ka se ka baara bila boloda kalo kura n'o ye novembre kalo tile 2 karamɔgɔ Dabatungura ni ka taa bila tile 4 na o tuma min ye ni syndicat 2 ani IGM ye k'u ka baarakɛla si tɛna baara kɛ an ka jamana in kɔnɔ o tuma ni ka jamana sigi a sentigɛ kɔnɔ n'u ka laɲini ma sabati sɛbɛnnikɛla ko ni laɲini ma sabati o tuma k'u bɛna dɔwɛrɛ boloda tuguni dɛ min ye minisiri kɔni ale kamana gana nin waati la a ko hali bi bɛ ko min na ko ma ban a bɛna dɔnsi wura ta karamɔgɔ Dabatungura janko gɛrɛfu yan'a don bɛ se a bɛ se ka bɔ a ma cogo min na kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ a ka bi bɔli don jɛ ka pib k'a ka feerefɛnw lakodɔn nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako k'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegi bɛ aw ye jɛ ka pib k'a ka feerefɛnw la karamɔgɔ n bala cogo bɛ di Jabate naamu cɛnin min dara Ala fɛ san dan balo kama a ti sa abada sa kɔnɔntɔn fiyewu Jabate n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le national fasirikɛba a tɔgɔ de ko Alahasan Ba fulakɛ ko a ko docteur Choguel Kokala Mayiga i k'a dɔn dankɔrɔba a sayi sama kana ni nka n'i da kɛnɛ ka tandara Jabate k'a dɔn fariga o ye latigɛ ye Jabate k'a dɔn an bɛ donni min na ko bi maa si degelen tɛ jamana kɔnɔ min bɛ se k'a fɔ ko Choguel Kokala Mayiga k'a segin tɛ ka na sabula duwa kun furanjɛ na jango ntɛnɛn dɛmɛni i k'a dɔn dankɔrɔba yɛrɛ ye kari mobili kɔnɔ Jabate k'a dɔn a ka dɔgɔtɔrɔkɛ ka yamaruya la min ye wulikajɔ ni cɛsiri ye ayiwa min kɔni jamanakuntigi a ka taa foli bila o la o ka so min ye kati ye sɛbɛnnikɛla ko cɛ fila kɔni ka ɲɔgɔn kunbɛyɔrɔ la bɛɛ b'a dɔn kuma min bi fɔ o ye jamanajɔ ani jamana ɲɛta ye Choguel Kokala Mayiga maa kolo gɛlɛn don Jabate nka fariga kɔni o n'a waati don a ko n'i ye jamana in da k'a lajɛ Jabate kɔsa in na jango camancɛ fanga min n'o bɛ senna a wulikajɔ n'a cɛsiri Jabate k'a dɔn maa jugu caman bɛ yen ani daana jugu caman bɛ yen minnu kɔni b'a fɛ ka kikaki de don jamana faamaw ni ɲɔgɔn cɛ u ka hakilina dɔnnen don docteur Choguel Kokala Mayiga Jabate a ka premier ministriya i k'a dɔn a ma ban sabula wulikajɔ ni jateminɛw n'i y'a mɛn considérant tubabukan na abrogé Jabate
bate nin bɛɛ lajɛlen tuwakan ye tuwakan minnu dɛsɛlen don ɲɔgɔn na ayiwa n'u bɛ ɲɔgɔn gofɔ dɔgɔtɔrɔ Choguel Kokala Mayiga ka premier ministre ya i m'a mɛn hali bi tiɲɛ don a fɔra ko colonel ayiwa Mayiga o bilala a nɔ na waati in de fɔlen don nka abrogé Buwa Jabate m'o mɛn n'o duma fɔ Buwa Jabate o kɔrɔ de ko Choguel Kokala Mayiga a ka premier ministre ya mina a bɛna jaso sɔɔni min yɛrɛ bilala nɔ na Buwa Jabate o dama dugu a la kɛwale ma y'a fɛ i ma kuma mɛn a da min b'a jira k'a fɔ jɔngo a la fɛn in ka d'a ye wa ale nana kama a bi to a la Buwa Jabate a ka kuma o kuma i b'a mɛn a da k'a fɔ ayiwa min ye premier ministre Choguel Kokala Mayiga an n'an b'o jɔyɔrɔ fa fɔlɔ yan'a ka segin ka na Buwa Jabate o bi ma hakili sigi n'o tɛ ŋunuŋunu ani kuma porokotolen caman bɔra maa caman da Buwa Jabate i k'a dɔn yɛlɛma hakilina jugu de kun don k'o don jamanakuntigi la min ye colonel Asim Mayiga ye wa i k'a dɔn ɲininkali tun Asim Goyita ye wa ɲininkali tun bɛɛ nka n'i ye ko taabolo ta k'a lajɛ Buwa Jabate nin b'a jira k'a fɔ hakilinaw dafalen bɛ ŋaniya minnu sirilen don jamana joli la a dafalen don Choguel Kokala Mayiga ka sagili Buwa Jabate i bi da la k'a fɔ waatinin dama de don min kɔni ye mina ye n'o ye premier ministre mina ye a y'an ja gɛlɛya a ye jamana in ja a y'an variya jamanakuntigi kelen bɛ k'a bila baara min na a y'o mina fa bɛɛ lajɛlen na da la k'a fɔ sɔɔni kɔni mana se i k'a dɔn dɔngɔrɔba in mina a ka mina ta a ko n'i ye kɛwalew ta k'u lajɛ jamanajɔ in nin ye min ni min fɔlen don min ye bɛɛ k'i ta fa minɛ a kana bɔsi maa si la n'o kɛra bɛɛ an min ɲɛtaa ni dabalikura min ɲini i k'a dɔn a bɛɛ lajɛlen bi dafa nin kun ye sɛbɛn ye Alassane Ba ka sɛbɛn don an ye min bɔ le national kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ de bɛ tungara ni tɔgɔma ma jɔ bolo FIFA ale fɛnɛ tɛna jɔ le jour sɛbɛnnikɛla n'o ye Keita karamɔgɔ daba tungara an ka taa Keɲeba marabolo la kɛrɛnkɛrɛn la min ye Sitakili ale komini sɛbɛnnikɛla ko a ko maa minnu bɛ ka hakilina jugu ta ni ka maire sɛgɛrɛ maire mun sigilen bɛ camancɛ fanga la nin waati la karamɔgɔ daba tungara o kuma k'u tɛ se sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye jateminɛ kɛ wulikajɔba dɔ kɛra ni ka komini sɛgɛrɛ u bi tali kɛ mun kan komini denw u ka nafolo mun b'u ka foroba wagade kɔnɔ karamɔgɔ daba tungara min sɔrɔla komini ka yiriwa maire kɔrɔ i b'a ye k'a fɔ maa min tun bɛ o baara la karamɔgɔ daba tungara n'o ye Alifuseni Sisogo ye ani a jɛɲɔgɔn maa saba jalaki tun bɛ ka olu sɛgɛrɛ nafolo min tunna komini ka nafolo sɛfɛwari miliyari 2 n'a kunkanfɛ karamɔgɔ daba tungara k'a b'u kɔ a b'u kɔ jamana ma bila dagirinda la jamana ye wulikajɔ kɛ karamɔgɔ daba tungara ni ka tigɛ ta ka da o kan n'o ye Alifuseni Sisogo ye karamɔgɔ daba tungara n'i ye jateminɛ kɛ tigɛ tara ka da maa wɛrɛ minnu kan o ye Mamadu Fadiga o ye a ka dangan dɔ ye Mamadu kɔfɛ min ye régisseur kɔrɔ Jali Sise ka taa bila secrétaire général Abdoulaye Munkoro ye karamɔgɔ daba tungara nin bɛɛ lajɛlen welela k'a yira k'a fɔ miliyari 2 min tununa o bɛɛ bɛ dɔ dɔn ko la sɛbɛnnikɛla ko a ko nin jateminɛ ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra k'a daminɛ san 2017 ni ka taa bila 2020 o waatiw la a ko min ye sɛgɛsɛgɛliw ye karamɔgɔ daba tungara a yera k'a fɔ nɔgɔ tɛ kuma la nafolo min tununa kɔni a tɛ bɔ ni maa 4 kɔ sɛbɛnnikɛla ko u bɛ kaso kɔnɔ hali bi maa min bɛ u nɔ na karamɔgɔ daba tungara n'o bɛ ka baara kɛ denmisɛn don min ye jɛlenya kɔnɔ n'o ye Bɛnba Sisoko bɛɛ k'a ma ko papa n'a ka hakilina ɲuman karamɔgɔ daba tungara dɔw de kɔni bɛ ka wuli cuwa tiɲɛ fɛnɛ na u t'a to baara ka boloda komini kɔnɔna la dɛ min ye tɔgɔ tiɲɛ ni k'o lase baarakɛlaw ma karamɔgɔ daba tungara ko maa min bolo bɛ Ala bolo maa ka senkɔrɔma cɛli o tɛna se ka foyi k'o la papa n'a ka hakilina ɲuman denmisɛnnin don dugudenw y'a yira k'a fɔ nin kɔni ye garisɛgɛ de olu bolo denmisɛnnin kana k'ulu ka ɲɛmaa ye n'olu ma jɛ k'u bolo di ɲɔgɔn ma u bɛna jɛ ka jɔn ni dɛmɛ jan k'u ɲɛ b'a ka taabolo ɲuman ni hakilina ɲuman min na karamɔgɔ daba tungara k'ulu ka dɛmɛ b'a ye kudayi sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ maire kɔrɔ n'ale bɛ bolo la an bɛ don min na ko bi karamɔgɔ daba tungara dɔw de bɛ ka ntanan gosi o kuma ko k'a labɔ joona joona a kana sigi a ka baaraw la sabu maa min b'a nɔ na n'o ye papa ye ale kɔni sigilen bɛ camancɛ fanga de la sabu maire kɔni bolo tara ka da kan ko wari tununa nɔfɛ karamɔgɔ daba tungara sɛbɛnnikɛla ko ni k'a fɔ ka nɔgɔ bɔ a kuma la a ko Alifuseni Sisogo ye karamɔgɔ daba tungara ale jalakira fɛn minnu na a jalaki baaraw ka girin fo ka dama tɛmɛ min ye mini minnu bɛ n'i ye Sitakili ko fɔ karamɔgɔ daba tungara i b'a fɔ ko sanubɔyɔrɔ don sanubɔyɔrɔ
bɔra mazini minnu bɛ yen n'o ye iziniw ye karamɔgɔ daba tun olu kan ka tɔrɔmɔya min ta ni k'a di mairie ma o tɔrɔmɔya ninnu kɔni olu de bɛ ka tunun tacogo t'a la a ko o fana ma tɛmɛ ka bɔ yen n'i ye contrat lajɛ mairie ni sanubɔyɔrɔw cɛ karamɔgɔ daba tun min ye Alfuseni a donna contrat la ni k'a bɛɛ lajɛlen yɛlɛma ni ka ka kelen ka gwanforonin ye min ye mairie ale bɛ tɔrɔmɔya minɛ autogare minnu na karamɔgɔ daba tun b'a ye k'a fɔ a denmuso dɔ bɛ yen dɛ a kɛmɛ k'o ta k'o d'o ma o de kɔni bɛ k'o wariw minɛ k'o k'a ka jɔnforonin ye a k'o dɔrɔn tɛ a ko n'i ye jateminɛ wɛrɛ kɛ min ye lakɔliso dɔ bɛ ni minnu y'o lakɔliso jɔ commune ye karamɔgɔ daba tun commune mairie de bɛ ka mètre sara o kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ min kɔni ye maire kɔrɔ denmuso ye karamɔgɔ daba tun ko y'o fana yɛlɛmani k'a fana ka jɔnforonin ye hali bi ko mairie de bɛ ka lakɔli mètre sara école ale kɛmɛ privé a ko bɛ se ka kɛ cogo di dugu kelen kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye ko taabolo lajɛ hali bi n'i ye denmisɛnw ka baaraw lajɛ a ko mini minnu bɛ karamɔgɔ daba tun u bɛ taa maaw de ta diɲɛ fan wɛrɛ fɛ n'i kana olu kalan ka se ka nafoloba don o la papa y'a yira k'a fɔ ale ka denmisɛn minnu bɛ u kalan bɛɛ o tuma min ye minnu ye u ka se ka denmisɛnw ta k'u dege mansiba boli la o tuma don min na n'u mago ser'u ma u ka se k'u ta baara la min ye an kɔrɔ sibiri tɛmɛnen o baara o nun donna karamɔgɔ daba tun denmisɛnnin 100 bɔɲɔgɔnko olu taara ni k'u former k'u jo mansiba bolu la o tuma k'a daminɛ Mali ka taa bila diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ u bɛ se ka baara kɛ min kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko wuli ka jɔ ka se ka kominidenw lafiya min ye Bɛnba Sisoko ye papa karamɔgɔ daba tun ale kɛmɛ k'i disi da o kɔrɔ nka min kɔni ye maire kɔrɔ ale ka maa caman bɛ karamɔgɔ daba tun olu kɔni tɛ fɛ ka papa ye nin baara ɲuman na sabu ni papa ye baara ɲuman kɔni kɛ u bɛna kɛ olu ma dusukun furuku ye ɲinɛ bɛna kɛ maire kɔrɔ kɔ karamɔgɔ daba tun ni k'ale bɔ bolo la sɛbɛnnikɛla ko a ko maa minnu bɛ ka wuli ka jɔ kɛ i b'a ye k'a fɔ u dagosi ka bon n'o ye synergie pour la protection des JB u bɛ tali kɛ denmisɛnw la association caman min y'u ka danbe karamɔgɔ daba tun ni k'o kɔkɔrɔma don cogo min na o tuma ko bɛɛ lajɛlen ka maire kɔni to yen a k'a ka baara kɛ danbe ni hɔrɔnya kɔnɔ min ye an ka jamana kiritigɛlaw ye maa kana u yegejɛgɛ k'u b'u ka dabolo kan jan ko min ye maire kɔrɔ ye miliyari 2 min bɛ n'o jalaki b'a nɔfɛ karamɔgɔ daba tun a ko ka sɛgɛsɛgɛ fo ka taa bila a dan na a ɲɛ ka ɲini maa si kana influence kɛ ka don u ka hakilinaw la karamɔgɔ daba tun maa si kana don u senkɔrɔ maa si kana hakilina jugu ta ni ka maire kɔrɔ sɛgɛrɛ karamɔgɔ daba tun ko tiɲɛ mana mɛn cogo cogo a na dɔn don dɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko nin ko in kɔni a kɛn bɛ gɛlɛya sitakili commune kɔnɔna la nka gɛlɛya min don maa minnu tɛ tiɲɛ fɛ olu de ka gɛlɛya don sinon maa min ma bɛ ko bɛ tiɲɛ fɛ karamɔgɔ daba tun olu ko nin ko in kɔni nɔgɔyara ka ban wari tununa a tununa maa min tile la bolo taara ka dɔw kan ko mun gɛlɛya bɛ n bilen kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ le jour kɔnɔ N Keta ale ka sɛbɛnni don bɔjɔbɔ cɛ i jɔ kɛ n ka tesara premier min naamu an ka sɔrɔ ka segin kan o bɛ bɛn Jɛka pep karamɔgɔ daba tun naam mbala cogo bɛ di Bɔjɔbɔtɛ ne bɛ n bolo bugɔ ka don a don ne kɔni sɛbɛn min n'u k'a ma Sud Hebdo a boluko siɲɛ 300 a boluko siɲɛ 334 fasiri kɛba a tɔgɔ de ko Janbere Sega ko a ko avant projet jamana sariya bolo min ni min fɔlen du fɔlɔ Bɔjɔbɔtɛ yanni sɔnga k'a ma Bɔjɔbɔtɛ k'a dɔn kuma koloma yɔrɔ dɔ bɛ sɛbɛnnikɛla ko olu y'u banbaw kan o de ye gouvernement min kan ka sigi Bɔjɔbɔtɛ ni bɛn kɛra ka sɔngɛrɛw ma u fana ka ca minisiri 29 Mali mugu t'o la o Bɔjɔbɔtɛ a ko n'i ye sariyabolo kura in da k'a lajɛ min fɔlen don a la n'a taara jira jamanatigi la olu hakili tora min na ko minisiri 29 gouvernement kan ka k'o ye mun na Bɔjɔbɔtɛ hali jama man ca Bɔjɔbɔtɛ k'a dɔn gouvernement a dabɔlen de don minisiri minnu kan ka jamana ka baara kɛ o ɲɛmaaya bɛ jamanakuntigi de bolo jamanakuntigi mana kati min di jamana kan ka taa nin fɛ a kan ka taa nin fɛ gouvernement kan k'o baara kɛ Bɔjɔbɔtɛ a jama caya o de bɛ na ni fili ani gwɛlɛya caman ye Bɔjɔbɔtɛ kɔrɔlen i b'a ye an ka gouvernement Bɔjɔbɔtɛ k'a dɔn minisiriso fo 30 ni ko 40 ka da dalu jumɛn na Bɔjɔbɔtɛ k'a dɔn ko yɛrɛ mana caya a tigi tɛ dɔn bilen sɛbɛnnikɛla ko a ko minisiriso koloma u bɛ se k'a ci 4 walima 5 ye Bɔjɔbɔtɛ i k'a dɔn ministère délégué minisiriso délégué nin damanda de bɛna kɛ ko cayalen ŋanamu ni sɔnni ani wari yɛrɛ bɔta
ni ministre so i ka do ladoni anu be baara kɛ nafolo min na a ka ca jamana ma a ko n'o tɛ ni ye ayiwa ko caman ta k'a lajɛ bɔ jabate k'a dɔn an ka jamana politiki nɔba de bɛ awa gouvernement ko la sabula parti politikiw mana na fanga sɔrɔ bɔ jabate nin ye n dɛmɛ vote la nin ye n dɛmɛ nin dugu in na walima i k'a dɔn ninnu ka jama ye n dɛmɛ nin ko in na bɔ jabate i b'o maa bɛɛ lajɛlen dɔ ta ka don gouvernement na n'o dun kɛra bɔ jabate k'a dɔn tigi t'i y'a la sɛbɛnnikɛla ko o damanda de ye jamana in sɛ kɔ n'o tɛ ministre 29 min fɔra avant projet la jamana constitution na a ka ca kojugu bɔ jabate a ka ca fo k'a fɔ k'a to ten n'o tɛ n'i y'a da ale ma a ko ministre so min ye janbɛrɛ sega ye ministre so man ka tɛmɛ dɔ kan olu ka hakilina ye min ye ministre so mana kɛ cogo o cogo ministre so kologɛlɛ dɔw bɛ yen bɔ jabate ministeriya kan ka don ma ministère de la défense ministère de l'intérieur ministère de la justice garde des sceaux ministère des Affaires étrangères et de la coopération internationale, ministère de l'économie et des finances, ministère de l'agriculture et de l'élevage, ministère de l'énergie et des mines, ministère de la santé, ministère de l'éducation nationale, ministère de la culture, ministère des transports, ministère du travail et des affaires sociales, ministère de l'urbanisme et de l'habitat, ministère des sports et de la jeunesse. Wajabate ikado niya dalema ni wasara ministre soye. Wajabate nga ministre so do be iba ka fo u ya do ci chien saba fo chien nani bojabate ikado ministre era do ko ni be jangwa a délégué bojabate olu ko ni nye mina barade ikado tafandula nafatula to akoni mbula ko ministre so wa wari min biduye o de kacha ni ngunye sebanye anye mimbo sud hebdo kono akabi bolla karamo de bentika do jona le soft sebenikela o to de Umaru Sawadogo karamo do batungora Bamako Meriba eske ku yemina nkura soro de sebenigala ko nin tumbe ngani ala kabini watija sabu beje fanga démocratie karamo do batungora ninga table décentralisation o kangani abolo dalon ni metalike noye jamana alebe ko flaka ninga demeke kominu ye activité karamo do batungora kanga baro boloda ninga udeme ka barawla sebenigala ko ako ejuma temene karamo do batungora ANCT alede ko ni chagedaye jamana keme ka min laben ko sigi ninga ko flaka collectivité la mairie o baro kono anga jamana na sebenigala ko ako ANCT Dar Salam kono na minye mobili kononton karamo do batungora anyema yo kleta ninko di Bamako mairie bama o kuma ko ngani amunu tumbulu dale me ku ka baraka nai sebenigala ko Bamako nogolindo o te dugo na koye Bamako no muyase ni kunda mama jerajagulu do kumbe no ozoni maroko kauna na anga jamana kono fanga koro mauna na nuye kona Bamako sanu mi Bamako mairie ba karamo do batungora ninku pau kuna o kuma abina laba meriba ale tala sebenigala ako mina munun taraka di sanu ya minun do karamo da batungora jamana mago bula be domina ko bi mina griman bawo ka damna ben chargerula ka tabla ben remorque la karamo da batungora neni tura ka chaba mako meriba bolo ambe nyama nyini ka desala sebenigala ko ako nanfolo mun dona ni na boranga foroba wangande kono sefa wari million keme wolonfla million bi wolonfla ani shekin wori dona ni dagabana mino na kurako do ka tanin ka di Bamako meriba ma meriba le tola mami to meno e première adjointe maram Kamara Fadimata Traoré ani danga flana Ibrahima Jone karamo da batko kle taraka duma okuma ayini faraboloka siki keme ka ulaje akanga bara munuke abara noka ye menye première adjointe ay ledu ta anicité nyema no ye lasana kulubali ye ako jamana ya take atotro lu tay Bamako meriba tola okuma ko bara do nyedimi do kono dimite nyama na chera atuna ke dugo fenye bela jimna ye okuma ko shini ka jane kle diru ma juma do muna o juma do yani kle bebi karamo da batungora kube mobili bela jile do nyama na bara yere damne ko sabo kulu kun sigileme ko makono kuna fani flani wi hayi mi bo soft bi akabolidu wajibate bi boni sebe mi nuka ma le scorpion bunde ni ngome abolu ko chien ba fla chien keme ani bi shegi sebe ni keba atwa de ko Fatmata Macham ani aywa mulai haidara wajibate ika don foroba bara akeko nyuma wajibate ka don na fami mbala barika kabo mimba baraka ufana ni foli kakan wajibate mati tanu gwanza directeur général CMSI wajibate
i k'a dɔn ayiwa janjo taara k'a fɔ a ye a taara k'a yanga ka da a ka kɛwale ani fasojɔ min ye ayiwa Isaka Kone sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ko ta k'a lajɛ Bɔjabate k'a dɔn tanuni a ka di bɛɛ ye hali Alahu Taala yɛrɛ min y'an da n'i y'a tanu o de ka d'a ye kosɛbɛ a ko jango ni tanuni ni ngalonda la fo kɛwale ni cɛsiri Bɔjabate yɛr'o la Isaka Kone Bɔjabate k'a dɔn denmisɛnnin do min ka wuli ka jɔ ni cɛsiri maa min y'a sugandi ka bila cakɛda in na CMS a ma fili Bɔjabate k'a dɔn Jaminatu ale de ye minisiri ye min bɛ kɛnɛya kunna o CMS dun ye awa minisiri ka bolo fara dɔ ye Bɔjabate k'a dɔn nin kamalen ma ni ka kɛ ɲɛmaa ye a ye yɛlɛma bolo min do baara la a ye hakilina kura min da ni ka kow sɛgɛrɛ Bɔjabate k'a dɔn awa min ye jateminɛw ani ɲɛnabɔliw bɛ kɛ cogo min joona joona Bɔjabate k'a dɔn de kɛra sababu ye Isaka Kone a ka kɛ denmisɛn ye min jirala k'a cɛsirila a ka cakɛda kunna Bɔjabate cakɛda wɛrɛ b'an fɛ yan o ko min ma ko baromètre o ka yaala ani jateminɛ ni sɛgɛsɛgɛli de talen do ka ɲɛsin maa minnu bɛ jamana kɔnɔ ani jamana kɔ kan ni baarakɛlaw do ni fasojɔlaw do u bɛɛ n'a ka k'a ye k'a fɔ foroba baarakɛda min bɛ n'u k'a ma CMS a ɲɛmaaba Isaka Kone jɔngwala ani tanuni ka kan a ko sabula min ye minisiri ye Madame Jaminatu Sangare Bɔjabate i k'a dɔn a nisɔndiyalen do a wasara sabula n'i dara fɛn na n'i y'i bolongɔni ɲɛsin fɛn ma k'o sugandi n'o labanna k'i kunna wolo Bɔjabate a b'a jira k'a fɔ i ma fili min ye ministre de la santé a ka Isaka Kone kɔni da ni k'a bila nin yɔrɔ in na Bɔjabate diɲɛmaa bɛɛ lajɛlen k'a jira k'a fɔ CMS directeur général kamalen do ayiwa min ɲɛsirilen bɛ a ka baara la min kɔni ɲɛsinnen bɛ jamana jɔli ma cakɛda minnu n'u b'a bolo Bɔjabate i k'a dɔn a nafolo dama kana bila bila yɛlɛmani min kɛra ye ani sɔrɔ min kɛra ye ani dabalikura minnu digɛra maa t'o fɔ maa ye o de la bolongɔni ɲɛsira masa k'a fɔ hakaja Bɔjabate k'a dɔn cɛngana minnu bɛ jira Mali kɔnɔ ɲina saya kɔnɔ a b'o la o yɛrɛ k'i bɔ yen denmisɛnnin jɛrɛ jɛkulu dɔ bɛ yen u ko min ma organisation des jeunes patrons u k'o de ma OGP masuru ɲana Bɔjabate k'a dɔn olu bɛɛ lajɛlen bɛnnen don a kan k'a jira k'a fɔ o cɛla nin kamalen min ye Isaka Kone ye Bɔjabate a ka wuli ka jɔ ni cɛsiri a yera sabula Bɔjabate kuma in yɛrɛ fɔ a bonya in dalen ka taa d'a ma Isaka Kone a kun ma ɲini k'i kale ɲɛji la a ko nin do kun bɔ ale Isaka Kone Bɔjabate k'a dɔn ale foli n'a tanuni ale b'o ta ka da baarakɛ ɲɔgɔn kan maa kelen tɛ se ko la a ko nka a bɛ foli tanni kɛ ni ka dugawu don kɛ sabula awa nin ye bonya ye bonya min b'a wajibi ale kan hali bi n'a ka bɛ a ka wuli ka jɔ kura kɛ a ka cɛsiri kura kɛ Bɔjabate ɲɛtaa kura ni dabalikura bɛ se ka tigɛ cogo min na a ko nka jigi wɛrɛ t'ale la i k'a dɔn a baarakɛ ɲɔgɔn kɔ a dalen don a la k'a fɔ a cakɛ ɲɔgɔn Bɔjabate olu de fana y'ale dɛmɛ kosɛbɛ nin jaabi ɲuman ninnu ni nin ɲɛtaa ninnu ka sɔrɔ o kuma bonya in a b'a ta k'a tilen u bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ a ko an bɛ don min na ko bi Bɔjabate k'a dɔn a dalen don a la k'a fɔ nin min ye caisse malienne de sécurité sociale Bɔjabate k'a dɔn ne dabalikura wɛrɛ tigɛ san wɛrɛ farafinna i k'a dɔn toa kura ka f'u ma min tɛ nin fana ye nin kun ye sɛbɛn ye a ɲɛ min zalo ka bɔ Scorpion kɔnɔ Bundeni Ngɔmɛ karamɔgɔ de bɛ tun ko waati dɔ ma se waati sera Bɔjabate an b'an ka minɛnw jɛ ni ka taa Sim Market alimentation belebele ACI kɔnɔ